Salamualeykum bi ta o ye zamɛ bilenman dilan cogo ye aw ɲɛ ka def walasa k'o dilan mago bɛ jɔ jaba, layi, seri, persil, ɲamaku an b'u bɛɛ mixer ani forontobani vɛriti kɔni an bɛ sɔrɔ ka kɛ an ka tulu la sisan nɔ k'a lamaga ka ɲɛ k'a bila a ka bilen. An bɛ kɔgɔ k'a la, an bɛ poivre fana k'a la, cumin mugu an bɛn'o fana dɔɔni k'a la n'o ye kɛ épices ye. An ka tomatiden damadɔ an b'o ta, kɔn ni yeti an b'olu fana ko k'a jɛ, an bɛn'o fara an ka daga kɔnɔna la sisan nɔ. An b'a lamaga ka ɲɛ kosɛbɛ. N bɛna muscade dɔɔni fana k'a la n'o bɛ kɛ épices, olu ka di kojugu zamɛ na. An bɛ lɔgɔti k'a la k'a to yen a ka bilen kosɛbɛ kosɛbɛ, aw ɲɛ t'a ɲɛ la. An sɔrɔ ka ji don, ji litiri 2 ɲɔgɔn na, ne y'o de kɛ n ta in na. N bɛ sɔrɔ ka na n ka nafɛnw k'a la, n'o ye aubergine ye, chou pomme, karɔti ani gan. Ni minnu ka di i ka fara kan, i bɛ se k'olu fara i ta kan, i n'a fɔ komi a ɲɔgɔnna caman wɛrɛ, i bɛ se k'olu k'a la. An b'a latun ka bila ka tobi. An b'an ka jɛgɛ ko k'a jɛ, an bɛna ka na rɔfu k'a la. Ne ye min mélange kɛ, n bɛna o de ta ka jabulu k'a la, kɔgɔ k'a la, ka poivre k'a la, ka cumin k'a la, ka poivre blanc fana k'a la, k'o bɛɛ mixer ni ɲɔgɔn ye. N bɛ sɔrɔ k'o de don sisan nɔ n ka jɛgɛ wo fɛ k'o kɛ n ka rɔfu ye kɔni. N b'a don n ka jɛgɛ kelen kelenna bɛɛ lajɛlen wo fɛ. N bɛ sɔrɔ ka na n ka jɛgɛ yiran. I b'a to i ka tulu ka bilen fo k'a sisi bɔ, i bɛ sɔrɔ ka jɛgɛ k'a la walasa i ka jɛgɛ kana nɔrɔ, a kana na bɔ ɲɔgɔn na. O t'a yɛrɛ ɲuman ye sisan nɔ. O wagati kɔnɔna la, an ka nafɛn bɛɛ mɔnna, an b'olu bɛɛ sama ka bɔ an ka ji la sisan nɔ. An ye sɔrɔ ka na jɛgɛ kɛ o ji in na k'a to a miniti 5 ɲɔgɔn na, a ka magaya, a suma ka kolokolo a fɛ kosɛbɛ fana. An ye sɔrɔ ka salon sisan nɔ ka bɔ an ka ji la. N bɛna ji dɔɔni fara kan barisa sisan nɔ n bɛna malo de k'a la. N ka seri ni n ka persil, n ye mélange min kɛ, o tɔ min tora n bolo, n b'o dɔ kɛ n ka ji la. I ye kɔgɔ k'a la, kɔgɔ min b'a bɔ. N bɛ sɔrɔ ka na n ka malo k'a la sisan nɔ. N ka malo kɛlen a la, i k'i janto, malo ji kana caya kojugu dɛ, a kan ka dɔgɔya fana k'a bɛrɛbɛn kɔni. N bɛ tulu fana k'a la sisan nɔ k'a lamaga ka ɲɛ. N b'a to yen nɔ a ka wusu kosɛbɛ fo ka taa n ka malo magaya kosɛbɛ kosɛbɛ. A filɛ nin ye dɛ, an ka zamɛ mɔnna sisan nɔ. Tɔ tora dumuni ko de ye dɛ. An b'an ka seli labɛn ka ɲɛ. Ni vidéo in diyara i ye, i bɛ se k'a partager. Aw k'an bɛn o la inshallah. Sani ka taa, n ye jababulu ani dakumu fana k'a la. Aw k'an bɛn.